e du moto taxi ona ni moto taxi ko fu ina na e moto taxi ta kala e abe to gum na ko fantam abe to gum na de note moto taxi ko ta ko ni fe ka atom gelam ne moto taxi ko de gelam ne fe ka don moto taxi ko fana sira sabali walai asusa abe foli ani tanni di lameba bema mama sogolen bana no watina nando na franci marco ambale fo o franci kelena ama ere fu chefo ne musa kulubali asu ambitla kan kulungulu kan to franci konna ere lai o franci konna ere lai femi fifi ambe fifi fo fi watara male fo e fifi job ambe fifi job fo kosobe asu natra États-Unis kali to flabi ambu fo dante fo asu oli kanu ba pa ne no mo won mu fo ka me e bu da a to de la me ka fo ko ka sani asu nan dona États-Unis ambe fifi to flabi asu sabalisa oli ne ka page ka mo de sa oli ne ka page ka mo de mais nala son inu dan na sa inu na nyono asu États-Unis ambe kali to flafo na nyonu fo ambe jawara fo États-Unis asu na jawara fo États-Unis o ko na femi digiketa ambe digiketa fo dante fulinda asu na ye fuli dale ma mesinga na français alibi Marco ale de camera sanga na Marco de camera sanga na ba donc nga fuli be Marco e dante fulinda asu nando na Bamako ya ambi anlame ba chena muso be fu dante fulinda asu ke ere fu kosobe ya men wi fu wallahi dubai du laba wi fu abarga ya du na fuli fana ambu fo bisi ro na mo fu dante fulinda asu sa mpana ba dai la meta be madam ni ene pana ko so bisa bani fla ulu ko ni jasura ka ro ga jine tigila mo fe jene ka ulu fi no asusa ene pala ka fasiri ni ya di amba mine boko baduru ani kemenani ani biworo ani kelen bi trata do na mekalu kletan samba fla ani moka ani fla asu ko albibe ko mina ma ba albibe mali gele a dungo do dole bala ka faraka anna solo finitugo bala ku chesire anna ya solo anga jamana marabo suni kilo ubetanga tengina bambati ya mo ulu ya fene bu usongire la asu ni kera mekalu kle woro musu bisaba ani fla amba ka fo ngara dugu mina ba ko chegoro bugu na lere bi fema yere mara kono fema no obe genere hugum kono la asu mabse ka fo bingaligala u kunda nu fene ka ni ko kelen kuma mina ibe ka fo uye muso nu jaso muso bisaba ani fla bonyongo u ta solingo kuma mina wuli ka jo kera finitugo matugo ka tabla dala tugula fo ka tabla jo shara tigala maula be di wila ki ite sirika wuli o kuma na kanin ko ina ka se manu ma ka kuma ufe anna so ubla to ma don ka nyefu nyina a ni nun ko nu ne ambal mo muso do lokotelo do ko kono asu ayu blade blali kon bara kon kele asu mabse ka fo ala ya ke o kuma na fami ye sendia chere ma ko fola no yo dro lo mere bulu fara do no yo josera tigala ma do ye o le ayira ka fo ko danmondo na koina o le ayira ka fo kun kuba konde uba kombi uba konsini asu kun ye koyi komi na akanga kele kosobe na fora ka fo ko kele mana binta mana ka musu akollo bolu de ka sendia chika fola ka de ka fo ni bara mun na akanga kon nga abe foli di wuli ka jom mun kera na akon wolola ni musu nunu blalla asu fem ko ni ene pana ka fasire ni dakura fasire do de ibunya bala dengan tele pana wona halsa kana marba do kana ulu fana jasura de anga mana ko yan fa akana jasura ko dai asusa ene pana ka fasire ni aya ka foko che do wole ore nyeba ayela ko kuma na natra ene pana na masejo pale kalum kala tigi ay debajita aya sebele asu akoko mamunu jasura jamana yere kono ko akacha kosobe nga folo ukumi jasulu ko ngeka nyesi nazara club lunde kunma asu ya bolula bi ukuma na fami ko ukunda ukuma na fami areka awa maba bawe asu uyu ukunda oluka asusa ukoko volume mende kombi wa volina foi te volina iya ga telefone pousse fenene asu ambe sene ametalibi o kuma na kelen kuma mina ibe ka fo ene pana ka fasiri masiri jo pale kalum kala tigi abe bone abanya fo ako kama senda o kuma alamsado me kalu kiliduru temani ren koro femi yu waru ere mara konna ne alebi moti ere fa ba kon konna la asu mabse ka fo anga wasadino be ne alere be o kuma na dugula na ma kuma ko dogo alere kon me yorom na ko bi ne uba wulu ko kuma isa gindo asu u yale kon jaso katanale alere jaso len kon ko fe alere jaso jongo refe sila na ma do be na ma kuma ko katibani masina asu ulu de ale jaso namboro la ambanse
sansen ka taa kana awa an yɛrɛ masɔrɔ mɔgɔ dɔ la olu yɛrɛ ka kunnafoni di la u y'a yira k'a fɔ o kumana fɛn min ye o kɔnɛ ni maa fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'o olu kɔni dɛsɛra parce que i b'a ye k'a fɔ u y'olu labila nka u ye mɔgɔ wɛrɛ jate tugun o kɛra yɔrɔ jumɛn u b'a fɔ ko kiri tɛ u b'a fɔ o tigi tɔgɔ ko kiri tambura ale yɛrɛ dɛsɛra dugu min na o de ye kanguru ye kanguru yɛrɛ n'o o bɛ o kumana fɛn min ye yuwaru yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la parce que u y'ale fɛnɛ jaso nka ale yɛrɛ jasolo yan'u k'a labila parce que u y'a sɛgɛn kosɛbɛ dɛ u y'ale fɛnɛ u ye sɛgɛn da kan a ma sigi ni min ye fo ka taa kɛ o kumana u ye maa fila wɛrɛ jate tugun dugu la dugu min b'a fɔ ma ko bɛgayi wɛrɛ n'ale yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔni mara la parce que i b'a ye k'a fɔ u ye jasolu kɛ yen yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ tugun o kumana u y'u bolo fa an ka maaba caman na ka taa na olu yɛrɛ fɛnɛ tugun o bɔlen kɔ la tugun an bɛ taa awa fɛn min ye marabolo min na n'an b'a fɔ ma ko soso bɛ awa salo bɛ o yɛrɛ kɔni bɛ o kumana jɔnjɔri o kɔni ale yɛrɛ b'o marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔ min bɛ tali kɛ tɛnɛnkun yɛrɛ lamini kɔnɔna a su ma bɛ se k'a fɔ u y'u bolo fa maa wɛrɛ la yen tugun u ye jasolu yɛrɛ boloda ye maa minnu bɛ yen n'u y'u kunda u kan yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ma dɔn tarata don bɛ kalo tile 4 yɛrɛ tɛmɛnen kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ɲangili taara ka maa dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen u ko ko a kɛse k'olu tɛ banbaganciya wale yɛrɛ kɛbaaw ye nka n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ alamisa don bɛ kalo tile 5 yɛrɛ tɛmɛnen kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ an ka foroba baarakɛla 2 azu minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko ozofɛrɛw minnu bɛ kungo ani ji n'olu bɛ olu lakana asu u y'olu yɛrɛ jaso yɔrɔ la an b'a fɔ ma ko singo n'ale yɛrɛ bɛ tali kɛ babulu fɛ min bɛ tali kɛ mopti ani tɔnbɔkutu yɛrɛ mara kɔnɔna asu i bɛna k'a fɔ hali sini an taara k'a fɔ u ka baara kɔni min yɛrɛ kɔni kɛr'u la nka hakilina jiginna fasiri yɛrɛ f'a fɔ cogo min na a ko n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ asu ko nin tɛ ko kura ye koyi nin tɛ ko kura ye u ye maa jasotaw de falen an n'a sɔrɔ fɔlɔ awɔ jasoli tun bɛ kɛ nanzaraw de la asu u y'a bɔ nanzaraw de la ka jasoli in kɔni ta kirikiri ka a kunda an ka maabaw kan préfet sous préfet fo ka taa bila o kumana maire la asu i b'a k'a fɔ gɛlɛya tan bɛ ko o maa ninnu ko olu de kɔni sɛgɛrɛ nka bi nin ko minnu kelen filɛ n'o ye jasoli banbali ye don o don dɔ de b'a la ka tunu don o don dɔ de ni b'a la ka bin asu ko i bɛna k'a fɔ nin kɔni kɛra sababu ye ka dugu kɔni ka a langoloya jamana in bɛ yɔrɔ min na ko bi awɔ sigida bɛɛ taara asu bɛɛ yɔrɔ kɔni bila i b'a k'a fɔ diɲɛselige naani yɛrɛ ka tɔnba n'an b'a fɔ ma ko oni ale yɛrɛ ko nin waati laban in kɔnɔna la asu ko ma 83 ko de kɔni jasora dɛ o de kɔni jasora k'a bɛɛ bɛ maaw bolo maa minnu bɛ yen ni kagolantinɛ tilamaaw don ko ma bɛ se k'a fɔ mali kɔnɔna hali bi lakana kɔni a ma sabati nin ye oni ka fasire de parce que yɔrɔ an ka jamana ka bon an ka sɔrɔsiw ma o u t'a lajɛ ka dɔ fara maaw kan non an ka politique d'urbanisme de man ɲi an ka duguba sigicogo de man ɲi code d'urbanisme na urbanisme sariya sɛbɛn b'a jira k'a fɔ ko ni maliyɛn 5,000 bɔ yɔrɔ min na k'o ye duguba ye mais i b'a ye kɔlɔsi an ka duguba bɛɛ bɛ sigi ka na worodugu yan fan de fɛ duw bɛ di politiki tɛ yen ka dugukolo walankata ka taa i b'a ye k'a fɔ an kan ka baara kɛ ni gariw ni kɛnɛyasow ni bɛɛ fanga so o de bɛ dugu kelen ye mais an bɛ t'o bɛɛ to yɔrɔ kelen n'i ye jateminɛ kɛ hali amutage min bɛ bamakɔ parce que bɛɛ b'i kun ɲɛsin dugu kɔnɔna ma ministère bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ direction bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ donc jamana magoɲɛyɔrɔw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a k'a fɔ jamana denw bɛ da yen de ka caya o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ don min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ an ka politique d'urbanisme de man ɲi. sur administration kan ka tila. merci dɔ bɛ kɛ yan dɔ bɛ taa fan dɔ in na n'an ye nin kɛ hali an ka région kɔnɔna la i b'a k'a fɔ maliyɛn bɛ yɛrɛkɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi et puis fo ka denwolo fana encourager denwolo découragelenba de don bange kɔlɔsi kɔnɔko ninnu ni fɛn ninnu kɛ et puis mɔgɔw sɔnna denwolo ɲɛ ka se kɛ denyɛrɛnin ka ordonnance ye mɔgɔw kelen bɛ k'u yɛrɛ minɛ denwolo la donc prime d'accouchement bɛ di fonctionnaire musow ma fo k'o prime d'accouchement ɲɔgɔnna di muso bɛɛ ma n'i ye maliyɛn kelen wolo prime ka d'i ma donc tɛ fonctionnaire ka muso ka prime d'accouchement kɔni bɛ d'u ma mais o ye fonctionnaire musow de mais a kan ka kɛ hali muso tɛ fonctionnaire ye n'i ka jubatɔ lajɛ sɔngɔ ye o kan ka kɛ n'o kɛra sababu ye musow bɛ u tɛ siran denwolo ɲɛ parce que i m'a fɔ k'i bɛ tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔ denwolo la i da bɔnna n'i m'a fɔ ne b'a fili awa minnu b'a la ko volume a kɔni wara tɛ a da dugumala volume dayɛlɛn dɔɔnin problème t'anw na mɔgɔ caman dun b'u ka volume yira dɛ a su t'an ka taa awɔ an ta bɛɛ an bɛ segin an bɛ na soir de Bamako yanni an ka segin ka na ne fana kɔnɔna la soir de Bamako la ko Mamadou de microfilm ninnu falen k'a lajɛ an bɛ taa soir de Bamako la n'an taara soir de Bamako la ko Gabriel Touré ne y'a ka lafitalisoba ye ale su kɔni ko ji t'ale kɔnɔna la dɛ ko su kɔrɔ bɛ n'u ka su de ta ka taa ko yɔrɔ wɛrɛ a su sa n'i ye su ye ka bɔ k'a kɛrɛ jalen don
a wuli kuma de fɔra a ye i bɛ ka fɔ fɛn kɔni fɛn ɲɛnama yɛrɛ ma ji sɔrɔ kuma tɛ su ma Gabriel Touré yɛrɛ subuni o yɛrɛ kɛra o seere yɛrɛ a su maa minnu m'u dogo don ɲɛnamaw la kuma tɛ su kɔni ma maa bɛ se ka fɔ nin ye gɛlɛya ko bɛ Umar Angoiba ale ka kalimukala dabaji ni a y'a sɛbɛn ko an ka taa laptani sɔn min ko don n'an b'a fɔ ma ko Gabriel Touré a su an b'an kun da Gabriel Touré kɔni kan Gabriel Touré n'o y'an ka laptani belebeleba ye n'ale tɔgɔ dara Gabriel la Gabriel yɛrɛ an sigiɲɔgɔn don koyi a su kunnafoni bɛɛ kɔni sɔrɔla ka bɔ cɛba jumɛn na an b'a fɔ ko Jimɛ Kante yɛrɛ n'o ye kunnasigibaw ka dankan kɔni ye ni an b'a fɔ ma ko secrétaire général adjoint min n'o o ye o kumana fɛn min ye awa soldaduma minnu bɛ awa fɛn min ye wa baarakɛla yɛrɛ bolo n'o ye Gabriel Touré baarakɛlaw ye a su ale yɛrɛ de bɔra ni nin kuma in ye lafasali tɔnba minnu bɛ ale de bɔra ni nin kuma in ye k'a ɲɛfɔ Jimɛ Kante a ko an ka taa Gabriel Touré la a yɔrɔ jumɛn ko don a su bon ko don dɛ a su ko nin ye ko ye ko kumasuluko dan don nin kuma ye dugu labɔ i bɛna k'a fɔ ko nin kɛra ko ye bi a su hinɛ tɛ mɔgɔ la i b'a k'a fɔ saya jɔrɔ t'o la a su i bɛna k'a fɔ nin fɛn bɛɛ tiɲɛni don i surala Gabriel Touré kɔni subon kɔni na i bɛna k'a fɔ n'i y'i kunda nin yɔrɔ fɔlen kan a bɛ kɔnɔ ko ɲamantɔba a su kasa de b'i kunbɛn bunahadamaden yɛrɛ kɔni salen kɔni a su dɔw bɛ olu somɔgɔw bɛ ɲini u tɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a k'a fɔ olu somɔgɔw ma to olu koyan dɔn banasaya dɔw bɛ yen yanni maaw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko saya yɛrɛ don dɔw bɛ taama sen fɛ a su a ko kɔni ka ca i b'a k'a fɔ Gabriel Touré kɔni na ko nin ye kibaruya ko nin ye dabalibanko ye dɛ a su suboni de kɔnɔna la i bɛna k'a fɔ baara yɛrɛ kɔni se ka kɛ su yɛrɛ kɔni a kasa yɛrɛ kɔni tugu a bolo ji o tigɛra n'i y'a mɛn k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ sukoya kɔni kɛ ko su jɛlen kɔni bɛ taa di Ala kɔni ma ko su jɛlen bɛ taa di Ala kɔni ma a su o y'a k'a fɔ ji de kɔni bɛ yen su n'u jijɔ wɛrɛ dɛ u kɔni nin b'u ka ɲininkali gɛlɛya a su ni bɛ su ka ɲininkali gɛlɛya dɛ n'a fɔra k'e ma ye jɔn ye nɔgɔlen don a su mana arabu kan ni e ka ɲininkali kɔni gɛlɛyalen ba sabula e ka janaba ko kɔni kɔli ma se Ala kɔni ma maa bɛ se k'a fɔ Gabriel Touré kɔni subon kɔni ko a ko gɛlɛyara ji kɔni a tigɛlen don an n'a sɔrɔ Jimɛ Jalo ale yɛrɛ ye Jimɛ Kante ale y'i da don a ko kɔni a y'a sɛbɛn ka baara bɛɛ kɛ a su i bɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko El Farouk ale yɛrɛ kɔni ye jibonto belebele n'an b'a fɔ ma ko jibonto kɔlɔn a y'o belebele kɔni ta k'o di a su i bɛna k'a fɔ nin baara in kɔni dilen u ye nin ko in kɔni bɛɛ la k'ale ko fɛn ma di k'i ma wali kɔlɔnba in na n'o ye foraji ye ka nin ji ninnu to yen ji ninnu ka tiɲɛ u yɛrɛ ma a su i bɛna k'a fɔ nin baara bɛɛ kɔni kelen o tuma na hali n'a y'a sɔrɔ o kɔni dira ko ka su kɔni kɔnɔ ye a ye olu jija cogo bɛɛ la ka minɛn ninnu bɛɛ tiɲɛ jogo gɛlɛya a ju bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn tugun kabiri waati jan ko i bɛna k'a fɔ fɛn min ye awa Gabriel Touré ɲɛma kura min kɔni sigira a sigira tuma min na tɔndenw farala ɲɔgɔn kan s'a ma o ko a ko ɲɛma k'e sigira ko nka ko gɛlɛya b'anw da la dɛ n'a fɔra jogo gɛlɛya de kɔni bɛ yen e k'o fɔli k'ala ma kalan sɔrɔ d'a ɲɛna ko k'a d'a ma nin cɛba in kumara a y'a ye k'a fɔ k'a bɛ sanni san bɔ o kumana maa minnu bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don o kumana fɛn min ye nin kɔlɔnba yɛrɛ ladilanni ma n'an b'a fɔ ma ko maintenance ka taa bila panneau solaire min b'a la n'o bɛ a tileja ta k'a ta k'a di fo ka taa se o kumana a jibonto o kɔni ma n'o y'a ci o kɔni ye a su ko nin bɛɛ de kɔni cira k'a yɛrɛ kɛ bi Gabriel Touré kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi ko i bɛna k'a fɔ ŋaniya juguya kɔni dan ye nin ale ni ɲɛtanbaliya yɛrɛ kɔni maa bɛ se k'a fɔ o kumana maa bɛ se k'a fɔ o kumana ni maa ninnu kɔni bɛ yen ten u kelen tɛ k'u daro don foyi la hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min secrétaire général adjoint ni o cɛ in kɔni bɔra n'o ye Jimɛ ye Jimɛ Kante ale de bɔra ka nin ko fɔ a su ko maa bɛ se k'a fɔ o kumana gɛlɛya kɔni ni tanamako caman kɔni taara komi kɔni ka lafasatɔn kɔni ka ɲɛsin a bɛɛ ɲɛsin Gabriel Touré yɛrɛ ɲɛmaaba ma u yɛlɛ sigi olu ko ɲɛma fɛn fɛn kɔni tɛmɛnen yan o bɛɛ na anw bɛ sigi an b'a kunkilenna f'u ɲɛna ka taabolo ɲuman kɔni f'u ɲɛna mun kama u b'an ka hakɛ kɔni don ba la baarakɛɲɔgɔn se ka ɲɛ abada fo marakɛko ɲuman ale ni ko to ɲɔgɔn ta la ani ɲɔgɔn lamɛn ko de bɛ se ka baara kɔni na tile a su nin kuma in fɔra nin cɛba in ye an ma kala de sɔgɔbɛ a ɲɛ la ka bɛn a ma kan tɛ ka fɔ la a ko ko o kumana fɛn min ye awa commission minnu bɛ yen n'o sigira n'ale yɛrɛ kɔni kulu sigilen don jɛya kɔni kama n'an b'a fɔ ma ko commission d'hygiène a su i bɛna k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ɲininkara o kumana nɛgɛjuru sira fɛ ale ko Jimɛ min fɔ ko tiɲɛ don bi ko tiɲɛ don sini a su ko Gabriel Touré wa ayi ko ji tɛmɛsira su kɔni nɔgɔlen bɛ da cogo min nɔgɔlen bɛ da ten o ma fo maaw b'u ka su de ta a su ka taa ko yɔrɔ la a su ko su dɛsɛra ji la dɛ taara min ɲɛnamaw jɔyɔrɔ dɔgɔyara adamadenya la a su nin kuma fɔlen kuma min na hali n'a y'a sɔrɔ u y'u to la o kumana k'a fɔ ko jibonto minnu bɛ yen o kumana min yɛrɛ n'a kan ka ɲɛsin morgue yɛrɛ kɔni ma parce que maa bɛ se k'a fɔ ko kuma dɔw la ko awa fɛn